an faso Mali ani a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen n'olu ye farafina tilebiyanfan jamanaw ye jamana min bɛ Mali ni tilebi cɛ n'o ye Mauritanie ye ikundale kɔrɔn kan Burkina Faso ye jamana min a bɛ Mali worodugu yanfan kɔrɔn seleke o naga kɔrɔ o ye Burkina Faso ye sabu ani Mali bɛ dancɛ bɔ jamana min fana bɛ yen ni o ye Niger jamana ye o bɛ Mali ni kɔrɔn cɛ Chad ye ale fana ye jamana ye hali n'a y'a sɔrɔ ko ni Mali tɛ dancɛ bɔ furancɛ tɛ ani Mali cɛ nin jamana duuru ninnu olu ni u ɲɛɲɔgɔn n'o ye Faransi jamana ye kabili ntɛnɛn tɛmɛnen ye n'o ye kunungo ntɛnɛn ye ka se bi ka se tarata in ma olu bɛɛ kun bɛna njamena ɲinɛ yɛrɛ ye a san kelen a ɲɔgɔnna lajɛ dɔ kɛra Faransi ka dugu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Po min ye Faransi jamanakuntigi ye n'o ye Emmanuel Macron ye ale ko k'ale tɛna se ka ye lajɛ in kɛnɛ kan ka sabu kɛ coronavirus ɲɛsiranya ye Emmanuel Macron yɛrɛbakun a ma sɔn ka ye lajɛ in kɛnɛ kan ntɛnɛn ni tarata in na o ko nka an'u bɛna kuma ɲɔgɔnya u yɛrɛw b'a fɔ kuma ɲɔgɔnya dabali ni fɛɛrɛtigɛ min ma ko video conference e b'i sigilen to i ka so wali i ka jamana kan i ni maa wɛrɛ aw tɛ sigilen kɛnɛ kelen kan nka aw bɛ se ka masala ni jafilɛ ye aw bɛɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn sigilen na aw tulo bɛ ɲɔgɔn kumakan na nka aw tɛ yɔrɔ kelen na ko ale ye kɛnɛ kan kunbɛn ni a n'a fori bi a kun ye fɛn min ye o de ye k'a lajɛ ye jamana duuru minnu ko fɔ n'o ye Mauritanie, Mali, Burkina Faso, Niger ani Chad nin jamana duuru ninnu ka lakanako ani jamanadenw kana dabali ni fɛɛrɛ minnu n'o kan ka tigɛ wala n'o tigɛli bɛ sen na a bɛ dakun jumɛn kan bi Faransi yɛrɛ ka kɛlɛbolo min n'o bɛ nin jamana duuru kofɔlen ninnu dugukolo kan o kɛlɛbolo in n'a bɛ fɔ a ma ko Barkhane yala o Barkhane ni a ko o kɛlɛbolo ko in o bɛna to ninnu ka dugukolo kan wa wala u n'u ka minɛnw cɛ wa wala dabali ni fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ min b'a to Barkhane ko bɛ lahalaya min na o da tun kan ka don fana la Faransi faaba Faransi jamanakuntigiw k'u bɛ fɛn min ɲini u jɛɲɔgɔnw fɛ n'o ye farafina jamana kofɔlen ninnu ye u yɛrɛw k'u cɛsiri k'a lajɛ u yɛrɛw ni diɲɛ jamana wɛrɛ mun u bɛ se ka magɛn ta k'u sɛgɛrɛ hali yɛlɛma minnu n'o kan ka don ka jamanaw kɔnɔ min b'a to kana ni lakana ni dabali bɛ se ka sɔrɔ Barkhane n'o ye Faransi ka kɛlɛbolo ye a bɛ dɔgɔ furancɛ dama bɔ bi olu y'a jira k'a fɔ u bɛ ka setigiya sɔrɔ dɔw ko jatigɛli wale kɛbaw dɔw yɛrɛ ko pubalikɛlaw dɔw b'a fɔ maa minnu ma ko terroristew ninnu minnu bɛ yen n'olu kɛmɛ ka marifa ta ka nin jamana kofɔlen ninnu daminɛ u b'a fɛ ka silamɛya jamana karaba o jamana kofɔlen ninnu na cɛncɛnfuga kɛmɛ ka jamana minnu labɔ a bɛ fɔ o kɛlɛbolo de ma ko État islamique o Grand Sahara ninnu de ye dagasigi wale ta ka jamana kofɔlen ninnu sɛgɛrɛ u b'a fɛ ka silamɛya karaba nin jamana kofɔlenw kan nka u kɛmɛ ka marifa de ta ko jamana kofɔlen ninnu kɛlɛ u n'u ka kɛlɛcɛw kɛmɛ k'u daga sigi kɛlɛ Mali dala Burkina Niger nin jamana saba sɛgɛnnen don bolo bi kosɛbɛ ko bɛn kɛra kan ka fɔ minnu ko bɛna a silamɛ jamana karaba nin jamana kofɔlen ninnu na ko ninnu de nin jamana kofɔlen ninnu jugu fɔlɔ ye nka Faransi kɛlɛbolo min bɛ Faransi ka kɛlɛbolo minnu bɛ bi n'o kɛmɛ ka u ka kɛlɛdagaw sigi nin jamana kofɔlen ninnu na jamana Faransi ka hakilina ye min ye ka dɔ bɔ kɛlɛ cɛw caya la sabu sanko nin waati kelen na Faransi tun ye u ka sɔrɔlasi kɛlɛcɛ 600 o tun ye o fara u ka kɛlɛcɛ minnu bɛ yan ko kɛra sabu ye u yɛrɛw ka fɔcogo la ko ka caman bɔ ni marifa taar'u fɛ n'u ko olu b'a fɛ ka nin jamana kofɔlen ninnu ka a silamɛya fanga sigi Faransi ko olu ka kɛlɛcɛw ye dadigi kɛ ninnu na jamana saba in dancɛ la n'o ye Burkina Faso, Niger ani anw yɛrɛw fa jamana Mali nin dɛmɛ ɲɔgɔnya kɛlɛ dabali n'a fɛɛrɛtigɛ minnu n'o Faransi ko k'ale y'o kɛ Mali ani Burkina Faso ni Niger dugukolo kan o ko nin ye kɛlɛ dabali ni kɛlɛ waletigɛ ye nin jamana kofɔlenw ka sɔrɔdasi ka fara Faransi yɛrɛ sɔrɔdasiw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye Mali ni Faransi ye ko bɛ ka jɛ ka pubalikɛla ninnu kɛlɛ cogo min ko ɲɛ sɔrɔla la bi kosɛbɛ ni tun ju joona
hali u ni Niger fana kɛlɛcɛw farali no ɲɔgɔn kan ko fana ye tɔnɔ caman bɔ barkan ko a bɛ jamana kofɔlen ninnu kɛlɛcɛw dɛmɛ kosɛbɛ ale yɛrɛ fana bɛ dɛmɛ kɛlɛbolo dɔw fɛ ko kɔsa in na k'u ye setigiya sɔrɔ kosɛbɛ min ye furancɛ min bɛ Mali ni Burkina Faso ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ o furancɛ in k'o ta gɛlɛyalen don kosɛbɛ Usama Ben Laden o tɔgɔla kɛlɛbolo min bɛ yen n'u k'a ma ko Al-Qaïda Maghreb Islamique ko olu de fariɲanen don wa diɲɛ don o don dɔw bɛ fara u ka kɔlɔlɔ kan nin jamana saba ninnu olu dan setigiyaw kan wa fo dɔ ka fara jama de kan ni daga sigira kɛlɛcɛ ninnu dala minnu kɛn bɛ ka jamana kofɔlen ninnu kɛlɛma bila u nɔ kan o tuma dabali ni feere ka ɲini minnu bɛ dɔ fara kɛlɛcɛw ka n'o ye jamana kofɔlen ninnu unu dɛmɛbaga ni Faransi ni diɲɛ jamana tɔw f'u ka taa ni maa ninnu wɔgɔnbɛ u ka biri yɔrɔw la aw ko dun tɛ ɲɛ sɔrɔ fiyewu fo l'Europe jamana fana olu ka kɛlɛbolo min bɛ yen n'o ye takuba ye o fana ka dɔ fara cɛsiri kan wa u ka kɛlɛ ni dabali fɛrɛ ta ka taa yɔrɔ kofɔlen ninnu sɛgɛrɛ u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Liptako ninnu ye furancɛ min bɛ Mali Niger ani Burkina Faso cɛ don min bɛ yen n'o ye Faransi yɛrɛ ko k'ale haminen don bi kosɛbɛ sabu nin kɛlɛbolo ninnu k'u b'a fɛ k'u ka dagaw fana sigi jamanaw dala u b'a fɔ yɔrɔ min na ko Golfe de Guinée o ye furancɛ minnu bɛ tali kɛ farafinna yɛrɛ a tilebiyanfan wuruduguma yɔrɔw la i n'a fɔ Senegali La Guinée yɔrɔw minnu bɛ yen n'olu bɛ farafinna tilebiyanfan wuruduguyanfan fɛ u yɛrɛw ka fɔcogo la Faransi kɛlɛcɛw ka fɔcogo la k'olu ye Abdel Malik Dal k'olu ye n'o tun ye Atimi ka kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ ye ko o ye olu ka ko ban an balimaw kuma ninnu ka jan kosɛbɛ nka min ye anw yɛrɛw ka jamana ɲɛmɔgɔ ye ale fana ko ale bɛ kɛnɛ kan ye a yɛrɛ kelen tɛ koyi nin ye kɛnɛ in taku 7 ye o ye jamana ɲɛmɔgɔw ka kunbɛn n'o ye farafinna tilebiyanfan jamanaw olu ka kunbɛn daminɛna ntɛnɛn tileguman fɛ ntɛnɛn tɛmɛnen kɔni k'a kɛra N'Djamena o ko kɛlɛbolo ninnu ɲɛmɔgɔya ka a kalifalen don Tchad jamana ɲɛmɔgɔ la n'o ye Idriss Déby ye Itno ale de bɛna kɛ nin jamana 5 ninnu olu ka jamanaw ka wulikajɔ kulu in ka ɲɛmɔgɔya dira ale ma a tun ɲɛmɔgɔya de tun bɛ Mauritanie jamana ɲɛmɔgɔ bolo n'o ye Mohamed Ould Cheikh Mohamed Ould Cheikh Ghazouani ale ye Niger jamana ale ye Mauritanie jamana ɲɛmɔgɔ ye ɲɛmɔgɔya tun bɛ u de bolo nka lajɛ in senfɛ n'a daminɛna ntɛnɛn tilegan fɛ ko ɲɛmɔgɔya dira Tchad jamana ɲɛmɔgɔ ma anw yɛrɛw ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye bandaw ye o bandaw ani Burkina Faso n'o ye Roch Marc Christian Kabore Niger jamana ɲɛmɔgɔ n'o ye Mahamadou Issoufou ye Ghana jamana kuntigi n'ale farafinna jamanaw olu ka farafinna tilebiyanfan jamanaw ka lajɛkuluba a bɛ fɔ min ma ko Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest n'o ye CEDEAO ye o kuntigiya kalifalen don Ghana jamana ɲɛmɔgɔ ye n'o ye Nana Akufo-Addo Addo Senegali yɛrɛ o jamana kuntigi n'o ye Macky Sall ye Maroc olu ka jamana marabolo ɲɛmɔgɔ n'o ye Premier ministre ye n'ale Sanadina Al Ottomani Sudan olu ka furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Général Ibrahim Gadir ale ye furancɛ fanga min sigilen don Sudan bi olu ye ma bisimilalen kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Tchad lajɛ min n'a bi senna tuma dɔ la a bɛna fori bi de ani Emirati nin ye Larabu jamana ye olu ka ministre min sigilen don ka jamana ni diɲɛ jamana tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko ani o siraw ɲɛnabɔli la n'o ye Son Altesse Cheikh Woudt bin Nahyan jamana ka furubalaseli sɛbɛn n'o ye ɲɛta lesor ale y'a jira k'a fɔ diɲɛ fan wɛrɛ cakɛbondaso minnu ni olu sigilen don ni jamana 5 kofɔlen ninnu na olu fana ka cidenw bɛ kɛnɛ kan jamana ka furubalase sɛbɛn o ye maa min ci ka taa ale y'a jira fana Tchadiens olu ka ɲɛmɔgɔyabu min sigilen don farafinna yɛrɛ ka keleyanko Tchad jamanaden min bɛ yen n'o ye Musa Maki Mahamati ye
farafina yɛrɛ faraɲɔgɔnkan kuluba min sigi n'o ko a ma ko commission de l'union africaine o ɲɛmɔgɔya kalifalen don ale fana la hali diɲɛ yɛrɛ a silamɛw olu ka lajɛ tɔnba min bɛ yen n'o b'a fɔ a ma ko organisation de la conférence islamique u fana ka cidenw tun sigilen don olu tun bɛ kɛnɛ kan Europe jamana olu ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba n'o ye union européenne ye olu fana ka mɔɔw tun bɛ yen jamana minnu bɛ yen n'olu bɛ nanzarakan fɔ o jamana kofɔlen ninnu olu ka fara ɲɔgɔn kan tɔn min bɛ yen n'o ye organisation internationale de la francophonie ye o fana tun bɛ yen wa diɲɛ yɛrɛ fanda naani o lajɛ tɔnba n'o ye nations unies ye a ka kɛlɛbolo min sigilen don nin jamana kofɔlen ninnu na n'o ye MINUSMA ye ninnu ka dɛmɛɲɔgɔnya kuluba don n'o ye diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnya olu ko ko olu ka kolo min nalen don Mali basigili la n'u k'a ma ko MINUSMA u b'o fɔ de ma ko mission multidimensionnelle intégrée des forces des Nations Unies pour la stabilisation du Mali n'o ye MINUSMA ye o ɲɛmɔgɔya fana kalifalen don Mahamad Saleh Anadis la ni lajɛ in de senfɛ sa l'Europe jamana minnu bɛ yen i n'a fɔ Espagne ani Allemagne hali min ye Rusi jamana ye ani Chine fana ye olu fana tun ka cidenw tun bɛ o bɛɛ lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ in kan maa min ye nin jamana ninnu bɛɛ lajɛlen bisimila n'o ye Tchad jamana ɲɛmɔgɔ ye a ye foli ci kɛ dɛmɛ minnu dalen don ka jamana kofɔlen ninnu ni degun minnu bɛ u da la bi farafina yɛrɛ tilebiyanfan jamanaw olu ka lajɛ tɔnba n'o ye CEDEAO ye farafina tilebiyanfan fara ɲɔgɔn kan kulu nafoloko la n'o ye UEMOA ye dɛmɛ minnu dalen don ka farafin jamana ninnu sɛgɛrɛ a ye foli ci kɛ hali l'Europe jamana yɛrɛ minnu kɛn bɛ k'u cɛsiri ka fɔlikɛlaw kɛlɛ bi Maréchal Idriss Déby Itno a ye foli ci fana kɛ ka l'Europe jamanaw sɛgɛrɛ dɛmɛ min bɛ ka taa hali min ye diɲɛ jamana yɛrɛma hɔrɔnyaɲɛw ye olu ka lajɛ tɔnba ni Ala sɔnna ma an ka dunkibaru nata ninnu na an bɛna walawalali kɛ jamana minnu bɛ yen n'u bɛɛ lajɛlen yera nin kɛnɛ in kan laɲini ye fɛn min ye o de ye k'a fɔ ɲɛmɔgɔya kalifara a tun bɛ Moritani jamana de bolo jamana 5 ninnu ka fara ɲɔgɔn kan tɔn in a ɲɛmɔgɔya tun bɛ Moritani jamanakuntigi bolo ɲɛmɔgɔya kalifara Idrissa Déby la n'o ye Tchad jamanakuntigi o yɛrɛ ye layidu di k'a fɔ a n'a kɛlɛcɛ caman bila komi ale ka sɔrɔlasiw a kɛra i n'a fɔ farafinna jamana ninnu bɛɛ lajɛlen n'o ye Mauritanie, Niger, Burkina Faso ni Tchad ani Mali nin jamana ninnu n'i ye nin kuru karata bɛn kɛra kan k'a fɔ Tchad ka kɛlɛcɛw ka fari kɛlɛ ɲɔdɔn b'u la min ye Tchad jamanakuntigi a ko a bɛ sɔrɔlasiw bila ka taa yɔrɔ min bɛ yen bi ni papalikɛla ninnu kolokololen don a yɔrɔ la kosɛbɛ furancɛ min bɛ Mali, Burkina Faso ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ n'o kɛlɛcɛw kɛn bɛ bi dagaw sigi nin jamana 3 bɛɛ lajɛlen da la a bɛna ka kɛlɛcɛw bila ka taa o yɔrɔ la. Balimaw Boubacar Keita ale ye Ibrahim Boubacar Keita n'o ye an ka jamanakuntigi kɔrɔ ye n'a tun minɛlen don hali n'a tun ma minɛ u tun ye a lasago yɔrɔ la yɔrɔ min kɔlɔsi tun ma wuli ka bɔ a kan fiyewu a tun lasagonen tun don yɔrɔ dɔ la a tun tɛ a yɛrɛ sago la kabili utukalo tile 18 tɛmɛnen ko février kalo tile 9 tɛmɛnen u jɛna ma a ka Mali dugukolo bila kibaruw y'a jira k'a fɔ min ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye k'ale ye nin yɔrɔ bonyana nin ko in a bɛ se ka kɛ nin cogo la cogo min Charles Daniel n'ale ye Faransikaw ka fasire bondaso min bɛ yen n'o ye RFI ye ale ko dɔ ye kibaruya minnu sɔrɔ sɛbɛn tun cira kabili février kalo tile 3 tɛmɛnen sɛbɛn ko colonel Assimi Goïta yɛrɛ ka nɔnabila don colonel Assimi Goïta min n'ale ye furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ ye k'a ye sɛbɛn ci k'a di Ibrahim Boubacar Keita o denkɛ ma n'o ye Boubacar Keita ye ko a bɛ se ka kɛ a yɛrɛ ma hɔrɔn ye yɔrɔ min ka d'a ye k'a bɛ se ka taa ye olu ko dɔ y'o sɛbɛn hakilila jiginna min ye Ibrahim Boubacar Keita ye k'a tun y'a jira k'a fɔ ale minɛlen don hali n'a ma minɛ a sago t'a yɛrɛ la yɔrɔ min y'a di a tɛ taa ye
maa min y'a diya to sɔrɔ k'u kuma ɲɔgɔnya wa ka kɔlɔsi fanga ka bɔ a kan a lasago ni tun don yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ la n'o ye a fa yɛrɛ ka so ye sɛbɛnnin kɔrɔ o ko Asimu Goyita ye sɛbɛn min kɛ k'a tun bɛ se ka faamuya o sɛbɛn in kɔnɔna na ko n'i y'a ye ko o waleya ninnu tun taara ka Ibrahim Boubacar Keïta den sɛgɛrɛ k'a tun dabɔkun ye a yɛrɛ ka kanako de ye Asimu Goyita ale min ni fanga fanba b'ale bolo bi ko sɛbɛn kelen kɔnɔ k'o ye a y'a lawaleya k'a fɔ min ye Ibrahim Boubacar Keïta denkɛ ye ko a yɛrɛ jɛna k'a fɔ a ka labila cogo min ka d'a ye yɔrɔ minnu ka d'a ye a ka taa o yɔrɔ la wa ni fɛn o fɛn n'o kɛra a lasɔrɔ fɛn ye ni min fɛn min y'a sɔrɔ o tuma o tɛ Mali furancɛ fanga kuntigiw o tɛ olu nɔ ye tuguni olu ye sira d'a ma ko a labilalen don yɔrɔ min ka d'a ye ko nka ni fɛn o fɛn y'a sɔrɔ o senfɛ ko a turu kana ta k'a da Mali fanga ɲɛmɔgɔw kun tuma min na a y'o sɛbɛn sɔrɔ Ibrahim Boubacar Keïta denkɛ ye n'o ye Boubacar Keïta ye ko a ye pankulun ta Arabat jan dɛmɛnen k'i kunda Abidjan kan n'o ye Côte d'Ivoire faaba ye ko a taara a furumuso a n'a denw ani a dɔgɔnin n'o ye Karim ye k'o tun y'i sɛɛlɛ ka boli ka taa Côte d'Ivoire kabili utukalo tɛmɛnen a fa gɛnni min kɛra ka bɔ fanga na kabili o senfɛ ale kɔni yɛrɛ ɲini ko a bɛ Côte d'Ivoire jamana kan kabili o waati u ko tuma min na u fa tun bɛ fanga na ale tun lakodɔnnen tɛ ten kosɛbɛ i n'a fɔ Karim tun bɛ cogo min nka a fana tun jɔyɔrɔ fanga tun ka bon a fa ka fanga na kosɛbɛ o waati fo ka se bi don in ma furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw u ma nɔminɛni wale ta ninnu k'u kelen kelen an m'a kɛ maa si ye n'i y'a bɔ hali u fa yɛrɛ la ko u si ma nɔminɛ kiri la ka sabu kɛ u tun bɛ fanga na k'u ye nin kɛ wale u ye nin kɛ fo ka se nin yɔrɔ in ma o weleli kiri ko ma kɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ kibaruya in a samana ka bɔ kunnafoni fasilase bundaso min na a bɛ fɔ o ma ko RFI. An balimaw kunungo nɛgɛ ɲɛ 8 waati ko maa ta bolifɛn dɔ n'o ye kari dɔ ye o ye maaw donni ka bɔ Bamakɔ yan k'u kunda Mori kan Mori o ye Metumo ye maradugu ye a bɛ Bandiagara de fɛ siraba min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko route nationale 15 sira in a bɛ bɔ Mopti Sevare k'i kunda Bandiagara de kan kunnafoni jɔnjɔnw sɔrɔla k'a fɔ ko maa 20 olu joginna maa 3 olu fatura u maa 3 la denmisɛnnin kelen b'a la jamana lakanabaw tuma min na olu bɔra ko kalama k'u ye u mara ka taa sirabakan kasara in yɔrɔ la hali magwɛnkɛba minnu bɛ yen n'olu ye Mopti kasara ye maa minnu sɔrɔ magwɛnwale minnu bɛ taa k'aw maaw sɛgɛrɛ o cakɛlaw n'a bɛ fɔ ma ko protection civile Mopti ani Bandiagara ta olu de taara magwɛn maa joginenw u y'u donni ka na n'u ye Mopti dɔgɔtɔrɔso n'a bɛ fɔ ma ko hôpital Somineo Dolo Sevare ko boli damatɛmɛ de y'a to kasara kɛra nin cogo la tan olu yɛrɛ kɔni fɛ n'o ye jamana ka foroba laseli sɛbɛn ye nin bɛɛ lajɛlen ye dalu minnu a kan ka ɲini jamanadenw fɛ k'a siraba a bolili sariya ko ka matarafa kosɛbɛ Gawukaw cogo min na bingani walejugu minnu bɛ taa ka Gawukaw sɛgɛrɛ n'a kɛra sabu ye bi u ta mɔgɔw fa fɛ i ka so marifa minnu n'o ye marifa marifaw ye a bɛ Gawo i n'a fɔ marabatiga bolifɛn minnu bɛ yen n'u jamana ka taamasiyɛn t'u la u bɛ bolibaw fɛ k'a sɔrɔ maa si tɛ a bolifɛnw lakodɔn min ye Mali ka sɔrdasi kɛlɛbolo daga min n'o bɛ Gawo o ɲɛmɔgɔ n'o ye colonel Isa Kulubali a n'a jɛɲɔgɔnw u kɛn bɛ ka dabali ni fɛɛrɛ dɔ tigɛ kabili dɔgɔkun tɛmɛnen u bɛ bɔ ka fɛlɛbɔli de kɛ Gawo n'a lamini na sirakunbɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ani Gawo yɛrɛ dugu kɔnɔna na u kɛn bɛ ka kɔlɔsi u boloda ye bi kosɛbɛ ko nin wale minnu kɛra Mali lakana dabali ni fɛɛrɛtigɛbaw fɛ n'o y'an ka finitigiw ye bolifɛn o bolifɛn bɛ yen ka daminɛ bolifɛn sen 2 la ka se sen 3 ma ni mobiliw a bɛ daminɛ kabili fajiri magwɛn waati fo ka se nɛgɛ ɲɛ 16 ma ko a kɛra sabu ye u ye mobili 6 minɛ o mobili 6 ninnu 5 bɛ a la ani marifa 11 n'o ye kɛlɛkɛ marifaw ye u b'a fɔ min ma ko pistolet mitrailleur u y'u 9 minɛ PM minnu ni kisɛ caman bi k'a kɔnɔ a bɛ cili kɛ k'u y'o fana minɛ
wa u ye kɛlɛminɛw caman fana minɛ o senfɛ o ko nin wale min kɛra ni fanga ka cɛsigi min n'o bɛ Gawo n'o ye général de brigade Musa Traoré ye wa kabili tɛnɛn tɛmɛnen fo ka se mars kalo tile fɔlɔ nata ma su mana ko kaba ko bɛɛ k'i lasago ko nin baara in min bɛ sen na kibaruya in sɔrɔla ka bɔ farafinna an faso Mali ka kunnafoni fasirikɛba min bɛ Gawo n'o ye Abdurahman Touré ni y'ale ka nɔbila ye. An balimaw kunnafoni labɛnni sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko lundi bana ale y'a jira k'a fɔ Mopti mara la ani yɔrɔ minnu bɛ n'u ni Segu fana bɛ dancɛ bɔ Jura ani Masina nin yɔrɔ fila ninnu ko binganikɛla minnu ani sɔrɔlasiw kɛlɛbaga minnu ni ninnu ye kɛlɛbolo min n'o ye Iyad Aga Gali ale fɛmaw ye k'olu ko ka kɛlɛkun ye silamɛw ni silamɛya kɛlɛkun de y'o ye ninnu ye jatigɛwalew dɔw b'a fɔ ten dɔw b'a fɔ ko papalikɛlaw olu kɔni ka marifa ta ka taa Mali sɔrɔlasiw kɛlɛ o ye laada ye ni jugu bɛ Mali sɔrɔlasiw la bi o jugu fɔlɔ o de ninnu ye min ye Jura ye ale bɛ ntɛnɛnkun fɛ ko Mali sɔrɔlasiw ka bolifɛn dɔ n'o de bɛ mu sɛnsɛn ko o furuna tasuma ye o minɛ a tɛmɛ sennama u ye mugu pɛrɛnta dɔ de don a ɲɛ sira la bolifɛn ni yɛlɛnna kan kaba a bɛ pɛrɛnni ye n'a pɛrɛnni ye tasuma bɛ wuli bolifɛn na k'a bɛɛ tiɲɛ ko o dɔ kɛra kilomɛtɛrɛ 6 Jura dugu kɛrɛfɛ sɔrɔlasi cɛ 2 minnu tun b'a kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen u fagara mugu pɛrɛnta in fɛ min y'u ka bolifɛn in a bɛɛ jeni na ko nin bolifɛn ninnu o tun bɛ ka bɔ Masina de u tun taara baara min na o de ye mansin minnu bɛ taa kɔlɔnjanw sɛnɛ n'a bɛ f'o ma ko forage u tun bɛ ko bolifɛn dɔ de sɛnsɛn o yɔrɔ kelen na Mali sɔrɔlasiw ka siraba kunbɛn yɔrɔw ka jɔda o dɔ la n'o ye Masina dugu bɔda ye ko bingani wale taara ka Mali sɔrɔlasiw sɛgɛrɛ février kalo tile 14 tɛmɛnen o de senfɛ a kɛlɛ fanga bonyana kosɛbɛ ko Mali sɔrɔlasiw tuma min na kɛlɛ tiɲɛna binganikɛla ninnu bolo ko Mali sɔrɔlasiw fɛlɛbɔ n'u kɔni cira u ni ɲɔgɔn cɛ ko bingani wale kɛba ninnu cɛ 4 ko Mali sɔrɔlasiw faga marifaw ni marifakisɛ dɔw minɛna mɔgɔw bolo mɔgɔ minnu tun nana moto la hali n'a y'a sɔrɔ ko minnu ye nin kɛ mu kanbɔ siga kan bɛ minnu ma o ye Ansardin n'o ye Iyad Agali ka kɛlɛbolo min bɛ Masina ko siga kan bɛ olu de ma ka fɔ olu de ye nin baarakɛbaa ye sabu a ɲɔgɔnna walew caman kɛra ye u ka kɛlɛbolo ninnu u b'u lama o yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ a bɛ kalo caman bɔ bi yɔrɔ min n'o ye Nambala ye Jura ani Jafara bɛ Masina ninnu fanga ka bon ye kosɛbɛ Bilajara y'a jira k'a fɔ kibaruya minnu sɔrɔla ka bɔ a yɔrɔ kofɔlen na ko nin maa kelen ninnu u bɛ ɲɔnɔ fan fɛ kosɛbɛ tuma dɔ la Usama Ben Laden ka kɛlɛkɛbolo min bɛ yen n'o y'a fɔ n'a bɛ f'o ma ko Atmi ko fana ka dɛmɛ bɛ taa k'o sɛgɛrɛ kabili an ka kungoba min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko Wagadugu kungo u b'u to yɔrɔ yen yɔrɔ de y'u biri yɔrɔ ye kabili o yɔrɔ de la sa u bɛ sɔrɔ ka fɛlɛbɔli daminɛ Bilajara ale ye nin fasiri ka bɔ kunnafoni la sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko lundi bana. Bandaw a ye sariya ta kabili février kalo tile 9 tɛmɛnen k'a jira k'a fɔ sɔrɔlasi jalatigi 2 bɛ yen n'o ye Yakuba Kojo ye ani Mamadu Alassane Mayiga minnu bɛɛ lajɛlen ye ko ninnu ye kapitɛni ye k'u gɛnna ka bɔ Mali sɔrɔlasiw ka kulu la ko u ye fili wale kɛ min bɛ sɔrɔlasiya danbe lagosi hali n'a y'a sɔrɔ ko perepelatigɛ wɛrɛ ma di nin ye sɔrɔlasicɛ 2 ye minnu kabili san 2000 ni san 14 siga tun kɛra ninnu ma ka fɔ tun ye ŋaniya ta ka fɔ bɛ fanga dafiri kabili bafulasan ni san 14 o san 7 de ye ɲinɛ ye k'a tun fɔra ka fɔ ninnu de ye janfa kolokolobaga ye o ni Mali sɔrɔlasi cɛ dɔgɔnɔ ma ko ninnu tun minɛna o de senfɛ
komi ye inspecteur de police Suleiman Dougaraye ani sergent de police Mamadou Nci Traoré, sergent de police Jumana Traoré ani sergent chef Thierry Diarra, caporal Sekouba Traoré ani ngo caman wɛrɛ nga utunga ɲɛmɔgɔ tun ye nin cɛ fila de nunu tun minɛna a waati u ka kiri kɛra a san 4 ye ɲinɛ ye n'o ye san 2000 ni san 17 ye kiribulon fɛ a bɛ fɔ min ma ko cour d'assises Bamakɔ yan k'u ɲangina ko san 5 kaso datugulen a bɛ se ka kɛ nunu gɛnni ka bɔ sɔrɔdasiya la a sabu de u yi tun ye baara min kɛ san 2000 ni san 14 ma a bɛ se ka fɔ a san 6 ye ɲinɛ ye ko san 5 kaso datugulen ko a tun fɔra ka fɔ k'u kɛ yala o de sabu don sa wa kunnafoni lase sɛbɛn in ko perefilatigɛ man di olu ma. L'indépendant ale y'a jira k'a fɔ fanga ŋaniya tali ka fanga dafiri wala ka fanga feere o furancɛ fanga min b'an kunna ko janfa min n'a labɛnni ko tun fɔra ka fɔ ko dɔw tun bɛ labɛnna ko o kiri sɛbɛn n'o ye Razbach n'a jɛɲɔgɔnw ye olu kan ka taa u joona sigi k'u jalaki kiribulon fɛ a bɛ fɔ min ma ko chambre d'accusation ko a na kɛ bi min ye CDR ye k'olu y'a jira k'a fɔ ko juma nata k'olu bɛna jamanasigibaa kɛ kabini décembre kalo tile 31 tɛmɛnen mɔgɔ 5 bɛ yen o mɔgɔ 5 la min Razbach ale b'o la minnu bɛ kaso la n'o ye Bamakɔ kasobonba ye ko sabu tun ye ŋaniya ta ka furancɛ fanga in ka dafiri o bɛ fɔ min ma nanzarakan na ko déstabilisation des institutions ani ŋaniya tun tabu fɛ u b'a fɛ ka dankari Mali fanga na n'a bɛ fɔ o ma ko atteinte à la sûreté de l'État tɔgɔw b'a la min ye furancɛ fanga ye o ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ye ne ye dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise o dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise min ma tɛ a fan dɔn yala a yɛrɛ bɛ ka i yɛrɛ makaran wa sabu delila k'a ɲininka k'a ko ne bɛ ka n yɛrɛ makaran ale fana tɔgɔ bɛ nin ko la ni ma 5 ninnu ko ninnu bɛɛ lajɛlen u ka sɔrɔdonbaw ko dalu tɛ ninnu minɛ kunna koyi u minɛna ni minɛli sɛbɛn min ye ko o sɛbɛnfura in ko a langoleyalen don wa ni yɛrɛ ye galomajira ko ye olu o sɔrɔdonbaw b'a fɛ ninnu ka se ka labila de nka laɲini 2 minnu kɛr'u fɛ u ka labila ka t'u ka so o laɲini 2 ninnu kiri nɔbɔbagaw ma sɔn u ye u dama kasi Mali kiribulon na n'o ye cour d'appel Bamakɔ yan bi tarata donya in de la sa o kan k'a lajɛ tuguni ninnu ka jalagɛli sɛbɛn u bɛna joona sigi kiribulon fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko chambre d'accusation olu yɛrɛw kɔni fɛ minnu bɛ yen n'olu ye nin maa 5 ninnu ka surunadonbaw ye olu ko tiɲɛna bange sariya na fɔ ko an bɛ sariya jamana de kan min ye kiritigɛlaw ye maa si ka juru coron tɛ u kana sariya kiritigɛbaw minnu bɛ yen bi n'olu ye fanga parunbaw ye ŋaniya min bɛ u la n'u ŋaniya jɛlen tɛ ko olu ka maamilɛlenw tɛna t'u bolo barosigi dɔ kɛra Boubacar Yɛliko ye fɛ n'ale ye Razbach ka faraɲɔgɔnkakulu n'o ye CDR ale ye olu ka kow ɲɛnabɔbaa ye minnu bɛ yen n'olu ye sɔnadonbagaw ye i n'a fɔ avocat olu ko Razbach nɔfɛkulu mɔɔw u t'a fɛ ka bolo jigi fiyewu cogo bɛɛ lajɛlen na u ka dantigɛlikɛla n'o ye Mohamed Yusuf Bacili ye k'a fɔ ko a ye dansago ani karo gɛlɛya ta ka jamanakuntigi sɛgɛrɛ bɛ fɔ min ma ko outrage i n'a fɔ dɔgɔmaya jugu k'o ta ka maa sɛgɛrɛ ka wale kɛ wale min bɛ dankari jamanakuntigi la ninnu yɛrɛw tun ye lajɛw caman boloda nka min ye fanga ka cɛsigi ye Bamakɔ yan o ma sira d'u ma u ka baaraw kɛ ale yɛrɛ kɔni fɛ ko u ka jamalajɛ a ma sira d'u ma ka sabu kɛ dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛla lakanako la coronavirus ɲɛsiranya fɛ u ye fanga ka cɛsigi min bɛ Bamakɔ nin y'ale ka dalu ye hali n'a y'a sɔrɔ ko ban kɛra sabu balila ka balow minɛ u balila ka lajɛw kɛ min ye CDR ye u ko k'olu tɛna bolo jigi fiyewu ko juma nata k'u na bɔ ka balow minɛ u kunda u ka daga kan Jelibugu la
bɔ kun ye fɛn min ye o ye u bɛ se k'u yɛrɛw jamalajɛ kɛ cogo min ka jamasigiba kɛ dabali ni fɛɛrɛw caman bolo dalen don fɛ min ye Bubakari Yaliku ye a ko fɛɛrɛ minnu bolo dalen don olu kɔni tɛna u fari faga fiyewu Bamakɔ yɛrɛ bolonkolon na u kun na bolonkolon na ninnu minɛ ko sabu fo ka se nin yɔrɔ in ma min ye Rasbachina nɔfɛmɔgɔ jalakelenw ye hali bi fo ka se nin yɔrɔ in ma u nɔ minɛna nɔminɛli min sabu min y'a to u minɛna o sɛgɛsɛgɛli ni o jɔnnasigi min bɛ kɛ kiiritigɛba fɛ min bɛ kiiri wele ko hali bi ko a ma ninnu si kelen wele Yaliku ye nin fɔcogo la ko ɲininkale ko nɔminɛli sɛbɛn ma d'ale ma fɔlɔ yala bandaw yɛrɛ ye dama kasi Rasbach contre la wa Rasbach kɔnna wa ale yɛrɛ de ye dama kasi kiiri la wa k'ale b'a yɛrɛ ɲininka u la ko ninnu minnu bɛ fanga da u b'a fɛ ka fanga in ka taa k'u dungo masigi ka karaba k'u dungo masigi fɛn o fɛn bɛ yen sa n'o ye maa ye maa o maa bɛ yen ko ninnu ka janfa in u b'a fɛ ka janfa min labɛn ne ko k'e bi bana mini u n'o janfa cɛ ko u na dabali tigɛ e yɛrɛ bɛ se ka i yɛrɛ ɲini cogo min kunungo u ye barosigi min kɛ n'u ni kunnafonilacilaw ka barosigi senfɛ ko Rasbach minɛni o ye fɔbɔnciya baara de ye furancɛ fanga in kɛbagaw fɛ kibaruya in an ye nin sama ka bɔ kunnafoni labɛnni ani kunnafoni fasilasi sɛbɛn min kɔnɔ a bɛ fɔ ale ma ko l'indépendant